anga foli be ala mebaaw ye munu sokolen be anga kunafuni srawla ni watimuna malikura kene dailen kan kabo studio biduruni sabana konna la vewa sobala Washington DC kunafuni mabaw plen yenuni Ghana ne Mali be ka u ka baraka ɲɔgɔnyaw sinsin yaasa ka lakana gɛlɛyaw kɛlɛ farafina tilebiya fanfɛlaw fɛ kunungo Ghana jamana kuntigi kura John Dramani Mahama ne Mali premier ministre général Abdoulaye Maïga ye u k'a di ɲɔgɔn ma ka hakilina dɔw ta u ka ɲɔgɔnyew senfɛ k'u bena jatigɛ wale kɛbagaw ka basigibaliyaw ni lakanabaliyaw kɛlɛ ka bɔ u ka maraw kɔnɔna la Yala Togo jamana be labɛnna de ka fara Alliance des États du Sahel AES tɔnkulu kan wa Togo kɔkanko kotigi ye laseli dɔw lakodɔnniyaliw kɛ kunungo alamsala jakanso dɔw kan George Atino bena detayliw di a ma a kan jɛmukan kɔnɔna la l'Amérique jamana kan yan nɔ labɛn be sina ka bɛn ni jamana kuntigi kura Donald Trump ka kalikasiɲɛw kɛnɛw sigiliw ye min be ka kɛ lakana taabolo gɛlɛnw kɔnɔna na a k'a yɛrɛkofɔ minnu kɛra lamagabaw kɔnɔna la kɔfɛ an bena a laban ne musow ka kɛnɛ ye ne Njayi Sanuni an ka lasilikɛla ka bɔ Bobo Dulaso ni kunnafoni ninnu de bena kɛ an ka bi juma janvier kalo 17 san 2025 kunnafoniw ye kuruba la ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen ko kura k'aw bisimila an ka kɛnɛ kan an b'a daminɛ ni Mali ye a yirala k'a fɔ Mali ka kiiri kunbɛ kɛnɛ sigi ko tako sabanan olu dayɛlɛnninw kɛra awa nga foroba kiiri cakɛda a tɛ mara bɛɛ kɔnɔna na Mali jamana kan ayiwa a tɛ minnu fana bolo olu bɛ laɲiniw la yaasa fanga bɛ se ka baarakɛ yɔrɔ ni dayɛlɛ u ka yɔrɔw la cogoya min na o de sababu la Minakakaw ye welekan bila fanga tigilamɔgɔw ma Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ be a ɲɛfɔ an ye Yasa ka sariya gɛrɛ jamanadenw na u ka ladɔnniya u ka jo sariyaw kan ni ka sariya yɛrɛ taabolo ɲuman dɔn kiritigɛlaw olu ka baaraw fɛnɛ ka kɛ tileniya kɔnɔ ni ye ni dɔgɔkun kelen sigikun ye min yɛrɛ bɛ kɛ san o san Mali jamana kɔnɔ yan nɔ kiritigɛlaw fɛ ɲinata barokun bɛ min kan o de ye sariya labɛn waati o ye sisan ye o siratigɛ la sa baara caman borodalen don kiriko bunakun kan gafe ba b'an bolo n'an b'a fɔ ko programme fɛn caman bɛ k'o kɔnɔ gafe dɔw bɔlen don an fɛ n'an b'a fɔ ma ko code de personne code pénal ani code de procédure pénale o ye juma ye sariya senw de b'a kɔnɔ min bɛ kɛ ka sariya kiiri tigɛ o procédure bɛ taa sariya bɛ taa bolo min fɛ o kɔnɔna fana na ministre bɛna baara caman kɛ i n'a fɔ a bɛna taa pôle économique la o min sigilen don an ka justice corruption ani minnu bɛ taa bɛ se nafolo faso nafolo ma olu ka kiiri bɛ tigɛ cogo min a bɛna taa yen nɔ parce que fɔlɔ kiiri tun bɛ tigɛ mɔgɔ kelen fɛ juge kelen ye a bɛna t'olu sigi officiellement k'a fɔ ko kiiri bɛ kɛ yen nɔ collégialité o cybercriminalité fana o mana bɔ yen pôle économique ani ka fara comme on appelle tribunal spécial sur bagabagali an b'a fɔ cogo min na jatigɛ wale ko terrorisme olu fana o bilan bɛ kɛ k'a lajɛ olu dayɛlɛ ni sisan cɛ u sera ka baara min kɛ bon jo sariya ko fana to o y'a fɔ droit de l'homme o bureau yɛrɛ fana sigilen de don o fana bɛna o koromokɔrɔ bɛna kɛ ka o fana lajɛ o ye bilan min kɛ ka tila ka baarakɛ minɛnw d'a ma parce que Mali sigilen bɛ droit de sariya jamana de don n'an bɛ to kɔnɔ sariya kan ka bɔ jo sariya bɛ cogo min na o de kan ka bila sanfɛ pour que bɛɛ bɛ se k'i ka hakɛ dɔn bɛɛ bɛ se k'i ta yɔrɔ dɔn parce que sariya dɔnbali a bɛ komi ko bilikan boli o de kama a bɛ ɲɛfɔ don o don an ka to dunkan na pour que mɔgɔw bɛ se k'a faamu. N'a ma ɲɛ wulikajɔ caman bɛ ka kɛ ka yɛlɛma ɲuman don sariya taabolo la bɛɛ lajɛlen k'i ka hakɛ sɔrɔ o waati kelen fɛnɛ na Mali worodugu kɔrɔn fɛ sigidaw bɛ yen sariya cɛw tɛ ka waleya i n'a fɔ Minakakaw fɛ yen nɔ min yɛrɛ kelen bɛ ka fiɲɛba don a sigidalamaw ka bɛn ani keleya la. Il n'y a pas de juge à Menaka. Kiiriso walima kiiri tigɛbaw yɛrɛ tɛ Menaka dugu kɔnɔna na o de y'a to a bɛ ka dankarikɛ kosɛbɛ bɛn ni keleya kan mara in kɔnɔna na. U ka ɲɛfɔli kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya de kɔni kɛn bɛ o sababu ye dugudenw kɔni ka laɲini de kiiriso a ka kɛ Menaka dugu kɔnɔ n'o tɛ ka taa fo Gawo o kɔni ka ja u ma kosɛbɛ laɲini yɛrɛ kun ye de kiiri tigɛbaw ni dugudenw ka kɛ yɔrɔ kelen. Le souhait de tout le monde ici c'est que le tribunal soit là. Ayiwa ka kɛɲɛ ni Minakakaw ka laɲiniw ye e bɛ se ka hakili sigi kuma jumɛn f'u ye. État bɛ ka baara kɛ o charge la pour que administration bɛ se yɔrɔ bɛɛ parce que gouvernement sigira sous-préfet sigira bɛɛ bɛ taali dɔɔni dɔɔni mais n'Ala sɔnna ma dɔɔni dɔɔni sariya bɛ na parce que ko fɛn min bɛ se k'i kunu k'i kana to o k'i nɛmu baara bɛ ka to o sira de kan n'Ala sɔnna ma hakilisigi bɛ na
Mali bɛ kɛ an bɛ min ɲini Ala fɛ a bɛ se ka k'o ye. An ka dɔn k'a fɔ kiritigɛlaw ka nin dɔgɔkun baara in bɛ kɛ Bamakɔ ani Mali sigida caman kɔnɔna na yaasa tilennenya ka sabati kiriko la ani jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se k'i ɲiyɔrɔ sɔrɔ kiritigɛko ɲuman na Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka lasirikan don ka bɔ Bamakɔ, VOA Bambara tɔgɔ la. Yaasa ka hakilijagabɔ kɛ AES jɔsenw bilaliw la sen kan a tɔnden jamana 3 ka hakilijagabɔkɛlaw bɛ tile damadɔ tɔnsigi la Bamakɔ. Mohamed Danyogo bɛ a ɲɛfɔ an ye, an ka lamɛn. Niger ministre min ɲɛsinnen don a tagama ko ma, Burkina Faso ministre min ɲɛsinnen don a musaka ko ma, k'o fara Mali ministre min ɲɛsinnen don a ka musaka ko ma n'o ye Alfuseni Sanu ye, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile 2 baara la Bamakɔ u ni u cakɛɲɔgɔnw ani maa hakilini carinin caman ka bɔ ni jamana 3 la. Hakilijagabaw bolila mun kan o de ye ni jamana 3 n'olu bɛ AES kɔnɔna la u jɔsenw bɛ se ka kɛ mun ye walasa u ka taaɲɛw u ka sabati. U ka baaraw kuncɛba fɔlɔ kun kɛra mun kɔni ye dun ka fa ye o bɛ se ka sabati cogo min na. Alfuseni Sanu ale bɛ a da don la k'o fɔ an ye. An bɛ sanni kɛ marchandise la marchandise minnu ye n'a bɛ fɔ a ma les produits de première nécessité c'est-à-dire adamadenw ka balo kɔnɔna la u mago bɛ fɛn minnu na teliya la kosɛbɛ i n'a fɔ ɲɔ malo tulu sukaro o n'a ɲɔgɔnna caman donc an y'a yira k'a fɔ an ka jɛ ka tɔnba sigi comme an ka OPAM bɛ yan OPAM ɲɔgɔn bɛ jamana in bɛɛ la an ka essayer ka olu la bɛn ka kuma ɲɔgɔnya kɛ pour que ni an ka sɛnɛkɛfɛnw n'a yiriwara période min na an ka se ka sanni kɛ k'a bila pour que ni sugu bɛ gɛlɛya ni population bɛ kan ka u san da gɛlɛn na wagati min na u bɛ se ka bɔ n'a ye ka se k'a feere population ma nɔgɔya la. U y'a yira k'a fɔ walasa AES ko fana a ka sinsin ka ɲɛ musaka ko o kan ka don ba la o la sa mun kɔni ye banki belebele o na sigi AES tɔgɔ la. Bagare Sayidu Jalo n'ale ye Burkina Faso ministre min ɲɛsinnen don musaka ko ma o ka kankɔrɔsigi ye an k'ale lamɛn o kan. Comme AES ka pays ninnu bɛna bɔ CEDEAO kɔnɔ an bɛna kɛ cogoya jumɛn sisan développement cogoya la sisan an nana ka filɛ an bɛna kɛ cogoya jumɛn ka banque créer banque min tɔgɔ bɛ Banque confédérale pour l'investissement et le développement BCID ale bɛna kɛ AES ka banque ba ye sisan an ɲɔgɔn kunbɛn yan ka baara kɛ ka ɲɛ ministre nana o taara président fɛ général Assimi Goïta donc a ye ɲɔgɔn kunbɛn ka baara kɛ ka ɲɛ ka AES développer ka ɲɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn belebele min n'u kɔni bɛnna kan k'a fɔ k'u kan ka o don ba la don nataw la o de ye taa ni ka segin o ka se ka nɔgɔya AES jamanaw kɔnɔ ani AES ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o la sa sɛbɛn fura minnu bɛna bila sen kan u da donna o la. Alfuseni Sanu. An y'a ye k'a fɔ passeport ni o bɛ kɛ AES passeport ye o bilala sen kan donc papier minnu bɛna a to o passeport nin bɛna reconnaître an ka jamana 3 in na an y'an bolo nɔ bila papier la. Ensuite carte d'identité mun fana bɛna kɛ n'o bɛna kɛ carte d'identité AES ye an y'an bolo nɔ bila papier la. Halisa ka AES ko ka o sinsin mun kɔni ye nɛgɛsira ye n'an ko ale ma ko rayi u y'a yira k'a fɔ ko o baaraw olu na don ba la mun bɛ bɔ Niger ka Burkina cɛ ci ka na fo Bamakɔ. Alfuseni Sanu. Chemin de fer il vaut mieux que an ka nɛgɛsira da an ka jamana 3 in ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i y'a ye fɛn dɔ da ka nɔgɔ Niger fɛn dɔ da ka nɔgɔ Mali la fɛn dɔ da ka nɔgɔ Burkina pour que u ka se ɲɔgɔn ma n'an ko an b'a bɛɛ da siraba fɛ siraba kasara ka bon siraba dépense ka bon siraba kɛra plus adamadenw ka lafiya kama ni u ka marchandise ka déplacement ye donc an y'a yira k'a fɔ an ye feuille de route dɔ fana sigi k'a fɔ il faut k'an ka chemin de fer sɔrɔ hali ni délai kɔnɔna la baaraw kan ka boloda cogo min na fo an ka se ka chemin de fer sɔrɔ mun bɛ bɔ Kayi ka taa fo Niger dan na en passant par le Burkina. U ka baaraw kunbaba dɔ kɛra mun ye o de ye k'a fɔ ko sira belebele n'o ye autorité ye ko o na da ni jamana 3 ani ɲɔgɔn cɛ mun janya o bɛ taa kilo 1446 la. Mohamed Danyogo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan kunungo alamisa la Ghana jamanakuntigi kura John Dramani Mahama ne Mali premier ministre général Abdoulaye Maïga ye bɛnkan ta u ka ɲɔgɔn yew senfɛ awa k'u bɛna jatigɛ wale kɛbagaw ka basigibaliyaw an'u ka lakanabaliyaw kɛlɛ farafinna tile bi yan fanfɛlaw la. Mariam Traoré.
ni mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ kumaɲɔgɔnya dɔ kɛnɛ kan Akara. Mali ministri ɲɛmɔgɔ Abdoulaye Maïga taalen do taama la Ghana jamanatigi kelen kɔfɛ ka fanga ta nin y'o tile 10 ye. An ka lakanako bilalen do ɲɔgɔn kɔnɔ wa an ka kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka lakana sabati an ka jamana marabolow kɔnɔ. Ni ta donna i sigi ɲɔgɔn ka so la i ka kan ka dɛmɛ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa ma walasa ka se k'a dɛmɛ. Ni ma sɔn o ma ta bɛ don i yɛrɛ ka so la. Nin kɛra Ghana jamanatigi John Mahama ka laseliw ye min kɛra kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ ani Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ ka ɲɔgɔn yew senfɛ. Ka ɲɛsin Ghana jamana fanw ma ka fara Togo, Benin ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka dɔ sɔrɔ jatigɛwale kɛbagaw ka bingaliwalew la min ɲɔ ɲalen do kosɛbɛ Sahel jamanaw kɔnɔ. Ghana jamanatigi ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ bila ka kɛɲɛ ni farafina Sahel kɔnɔna jamana 3 n'o ye Mali, Burkina Faso ni Niger olu ka kulu sigili ye min bi wele ko AES. N'o ɲɛmɔgɔya bɛ nin jamana 3 finitigi ɲɛmɔgɔw bolo u kɛlen kɔfɛ k'u bolo bɔ Faransi jamana bolo ka fara u senbɔli la pewu farafina kilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO kan n'o kɛra janvier kalo tile 29. Hali ni k'a sɔrɔ makɔnɔliw bɛ senna ka ɲɛsin taabolo dɔw ma min ye an bɛɛ lajɛlen haminanko dɔ ye. An ka yan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka dɔ fara an ka teriya siraw jijili kan wa Ghana jamana bɛna to Mali jamana kɛrɛfɛ. U ka jamanatigi Mahama ye min fɔ a ka nin laseli senfɛ. Mali ka fan fɛ General Maïga ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Ghana jamana ma k'u ka fasoden ɲumanya yira farafina gun kan. Yala Togo jamana bɛ fɛ ka fara Alliance des États du Sahel AES tɔnkulu kan wa? U ka jamana kɔkanko kotigi ye laseli dɔw kɛ a siraw kan alamisa tɛmɛnen na jakanso dɔ kan. Georges Atino bɛ minnu walawala an ye. Demandez aux populations togolaises, les Togolaises et les Togolais lambda, si le Togo veut rentrer dans l'AES, je vous dirais qu'ils vous diront oui. Les peuples ni aw ye Togo jamanadenw ɲininka ni u b'a fɛ ka don AES kɔnɔ ka jaabi bɛna aw dabali ban sabula u b'a fɔ ye ko awɔ. Robert Dussé, Togo kɔkanko ministri ale y'i kanbɔ ni o de ye a ɲininkalen n'o y'a sɔrɔ a ka jamana b'a fɛ ka don AES kɔnɔ o kɛra Vox Africa jabaraniso sanfɛ. Hakili jiginna Mali, Niger, Burkina Faso ni o ye AES jamana sabaw ye olu tun y'u kanbɔ san 2024 janvier kalo la tu tun b'a fɛ ka bɔ CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la. Togo jamana ɲɛma Faure Gnassingbé ale mun bɛ fanga la kabini san 2005 a facɛ fatulen kɔ ale ni Senegal jamana ɲɛma sugandira CEDEAO jamanaw fɛ walasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw bila sen ka CEDEAO ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni AES jamanaw sera ka u ni Togo kɔni cɛ sinsin o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni jamana 3 minnu datugulen don ni kɔgɔji tɛ u bolo ka se ka kɔgɔji sira dayɛlɛ u ye cogo min na u ka se k'u ka sanni ani feere tɔ sankɔrɔta. Nin bɛ dansigi kɛ an ka kunnafoni taku fɔlɔ la an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an bɛ fiɲɛ minɛ ka segin ka na sisan ka kunnafoni tɔw laseliw kɛ aw ye a taku filanan kɔnɔ a k'an bɛn dɔɔnin. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ an balimaw ani yantuma a jirala k'a fɔ ko san 2024 jamana kɔnɔtala ba 10 ɲɔgɔn de tora ji la ani olu fana bɔnɛna u nin na olu cɛla a caman bɔra farafina gun na kɔsa na Mali sifi 20 de tora ji la n'a caman bɛ bɔ Kayi mara kɔnɔ yala mun de bɛ se ka kɛ yaasa ka dan sigi jamana kɔnɔtalaw la minnu b'a ɲini ka se farajɛ gun kan mun de bɛ se ka boloda i n'a fɔ fɛɛrɛw la yaasa ka baaradaw laɲiniw sigi sen kan nin denmisɛnnin sifinw bɛ bɔ mara minnu kɔnɔ ayiwa minnu b'a fɔ k'u da don an ka jumadon n'o ye janvier kalo o tile 17 na nɛgɛ kanɲɛ 19 ka se 20 na a y'aw sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa an balimaw aw jija dɛ nin kelennin a kana fɔ aw kɔ dɛ. Ni an sigilen ka na an ka jɛmukan kɔnɔna la studio 53 kɔnɔna la VOA soba la yan Washington DC ayiwa an bɛna don kunnafoni taku filanan kɔnɔna la o sira kan an bɛna l'Amérique jamana kan yan nɔ labɛnw bɛ sen na ka bɛn ni jamanakuntigi kura Donald Trump ale ka kalikasiɲɛw kɛnɛsigiw ye ayiwa min bɛ ka kɛ lakana taabolo gɛlɛnw bilaliw la sen kan kɔnɔna na a ka yɛrɛkofɔ minnu kɛra ni lamagabaw ye ka tɛmɛ Mohamed Touré bɛ a ɲɛfɔ an ye.
tɛnɛndenw jamana kuntigisigi walima kalikasiyɛn nin bena kɛ jamana lakanali kɛrɛnkɛrɛnya sabanan ye dɔgɔkun 2 dɔrɔn kɔnɔ kalata jaabiw sereyali kɔfɛ ani amerik jamana kuntigi kɔrɔ jimi carter ka jamana sudonw kɔfɛ a makɔnɔnen don nin dugu nin kan ko mɔgɔ minnu bena na bɔ a sigida la olu bena dɔgɔya ka tɛmɛ Donald Trump ka fanga kalikasiyɛn fɔlɔ kan a san 8 ye nin ye waati min na famaw tun y'a jira ko mɔgɔ miliyɔn 1 de be se ka sɔrɔ nga Maison Blanche, Capitole ani jalasisi sira yɔrɔw fan dɔw lamini baralen do ka ban kilomɛtiri 48 ɲɔgɔnna taama sira min bɛɛ korilen do ni sinsan ye minnu tɛ se ka yɛlɛ olu jɔra lakana lamini na o ye jatebɔ tariku ye polisiw ni sɔrasi 25 ɲɔgɔnna bena baara kɛ dugu lamini na ka kɛ ni Matt McCool ka fɔ ye min ye kɛrɛfɛ lakanabagaw n'o ye service secret ka lasigiden ye n'o ye politiki tɔn lakana ni baara ye kana kɛrɛnkɛrɛnnenw bena sigi sow sanfɛ jɛkulu bena sigi duguma ani kɛlɛkɛ pankuru n'o ye drone olu bena sankolo cɛtigɛ jamana kuntigi ka yɛrɛfɔ ko kɛra fariya ko ye Donald Trump ye a yɛrɛ kisi kɛrɛnkɛrɛnya la mɔgɔ faga ɲini dɔ ma juillet kalo la jamalajɛ dɔ sanfɛ Pennsylvanie kalo 2 o kɔfɛ a kɛra mɔgɔ fagako filanan laɲini ye ntolantan n'o ye golf yɔrɔ dɔ la Floride mara la service secret tun kofɔra kosɛbɛ o ko 2 bɛɛ la wa ko 2 minnu kɛra janvier kalo o tile fɔlɔ n'o ye bolimafɛn fodɔn ye min ye mɔgɔ 14 faga Nouvelle-Orléans ani Tesla dɔ bingani Trump ka dunanjigiyɔrɔ ɲɛfɛ Las Vegas o fana ye famaw jɔrɔ kosɛbɛ Capitol polisiw ɲɛmɔgɔba Thomas Manger ka fɔ la dunan 250 ɲɔgɔn bena na o kalikasiyɛn nin na nga famaw ko bagabagali dɔn ta danaya si ma kɛ o ɲɛnajɛ seli nin na min bolodara ka kɛ tɛnɛndon tilela fana fɛ ni an selen ye musow ka kɛnɛ kan ayiwa sisan ani an balimamusow ka bɔ Bobo Julaso Njayi Sanu ale b'an bolo nɛgɛ kan Njayi i bisimila bi ye juma ye laada tɛna wuli kɔri baasi t'aw la ye ayiwa ko mun de b'i ka balan kɔnɔna la bi juma in na Kayatou Traoré i ni wula n ka fori b'i ye kosɛbɛ n ka fori bi an lamɛnnikɛbagaw bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnya ma musolakaw bi ye jumakun wɛrɛ nana tuguni ni fiɲɛ kura ye kabini Bobo Julaso k'a ɲɛsin diɲɛ musow bɛɛ ma bi anw tagamana yɛrɛ tɛtɛtɛ ka don gaso kɔnɔna na an ye mun ye an y'a kɔlɔsi k'a ye ko gaso n'a kɔnɔnafɛnw bɛɛ kalifalen don baara ɲiniw lo ma bi nka Kayatou i k'a lɔn ko Bobo Julaso ɲayɔrɔ la ni ko i ka kɛ musokun ye o bɛ lɔn i ka furu minɛ cogo fila muso min bɛ furu labato kosɛbɛ a b'a cɛlakaw minɛ a bɛ cɛ balimaw minɛ teri bolo furuden yɛrɛ bɛ minɛ denmisɛnw bɛ ladon n'u bɛ ladon gaso bɛ ladon o le ye an ka musokisɛya ye nka a kɛra bi i n'a fɔ an denmisɛnninw an kɛlen don ka nin yɔrɔ ni dan dɔɔni tan tɛ an bolo n'i ye an furu bi f'i ka baara ɲini fara anw kan so n'i m'o kɔɲɔ kɛ k'o bila i kɔnɔlakolon bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ i kɔnɔlakolon bɛ segin baarakɛyɔrɔ la bari sisi tɛ bɔ i ka gabugu la hali ka fani an t'a don ji la o de kosɔn an kɛlen don ka baaradenw ta bi k'a bila so u ka baara kɛ anw nɔ na an b'o bila o b'an ka chambre jɔsi o b'an ka si dilanw lalaga hali an cɛw sen o b'o ko wagati dɔ la o le ye anw ka musokisɛya ye bari diɲɛ bɛ wagati min na bi boliboli lo ka ca furuw bɛ yen kɔɲɔw bɛ yen denkuliw bɛ yen tɔnbabatigiw bɛ yen an musow le b'o bɛɛ ɲɛfɛ ni anw tora yen a tɛ ɲɛnabɔ nka a k'a lɔn ko nasi ji min lo a ka kunna nɛkisɛ kan wagati dɔ la muso ka kɛ k'i mabɔ kosɛbɛ kosɛbɛ i ka gaso la hali t'i kɔfilɛ o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye a ye mɔgɔw ɲininka sigaw b'o cɛ ma filankɛriw b'o cɛ ma musow bɛ yen denmisɛnw bɛ yen kameleniw bɛ yen sunkuruw bɛ yen o ye jaabiri min sɔrɔ an k'o lajɛ du kalifa tile bɛ muso lo bolo farafinna wa muso ka danbetigiya bɛ lɔn a ka gwakɛ bolo kan a ka cɛminɛ ɲɛ a n'a ka yɔrɔ ladon cogo ra an ka maakɔrɔw ko muso le ye lu ye nka ni kuma nin bɛ kɛ ka jaasi bi lu bɛ baara ɲini le bolo denmuso baaraden bonjɔsi baaraden wa baaraden n'a nana kɛ ten ka ban a denmuso na ka bɔ a ka gaso kɔnɔ Etienne Sandaogo n'a ɲɔgɔnna lutigicɛ Siama ka kɔrɔsita taara se a ma ko furumuso ye o jɔyɔrɔ da ɲaga sigidaw ra hali n'a y'a sɔrɔ o tɛ taa baarakɛyɔrɔ walima feerenikɛyɔrɔ la si t'a fɛ ka minɛn bila minɛn kɔnɔ muso dɔ bɛ yen o bɛ so ko ye n'a bɔra o tɔnsigi aw ka ko nɔbila n'a kirikara ninnu o b'o filɛ ko dɔ bɛ kɛ yɛrɛ a b'a bolo kɛ ten ko bɔn k'ale t'a filɛ a bɛna ɲa coro b'a ka tele la baarakɛdenw kɛra musow filananw ye cɛlaw la kamanagan belebele Bobo Kamelo banilo pewu ni koɲɛ nin ma Mohamed Bello ale ye sogo jenila ye
a tɛ to baarakɛden bolo parce que baw tɛ kelen quoi. Mais ni muso taara baara kɛ a b'a kɛ cogo di? N'a fana nana lu kɔnɔ nin a kan ka so kɔnɔ baara kɛ. O la a tɛ sɛgɛn kojugu wa? Bon sɛgɛn t'ale la n'a kɔni bi baraju fana fɛ an fana bolo an cɛmanw bolo a kan k'olu fana kɛ. Mais so kɔnɔ baara ye muso kelen ta de wa? Cɛw tɛ se ka to ka dɔ kɛ fana? Bon cɛ ma bila so kɔnɔ baara ma don. Cɛ bilara ka taa yaala le ka na di muso ma o. Mais bi duniya nin ka gɛlɛn est ce que cɛ kelen bɛ se ka lɔ n'olu ye? Bon cɛ kelen kɔni tɛ se ka lɔ n'olu ye. Donc kama na a bɛ to ka baarakɛden ninnu tigɛ? Wala non an tɛ baarakɛdenw tigɛ o. Musow ka nin mabɔni ni gaso ra a tɛ se ni kun dɔ tɛ sɔrɔ a ra. An ye kuma di Aisha Watara ma. Baarakɛden kɔni ka ɲi ka taga dɔ kɛ du kɔnɔ parce que i tɛ se ka taa kɛnɛmata kɛ ka tila ka na fɔ k'i bɛna du kɔnɔta bɛɛ tu dafani kɛ. Diɲɛ tagabolo yɛlɛmana musow bɛ bɔ ka don i n'a fɔ cɛw o bɛ mako ɲɛ kɛnɛma o bɛ mako ɲɛ du kɔnɔ o tɛ se fo ka dɔ bila o kɔ. Mariam Saganogo bɛ kaba jeni sirada ra. K'an kɔni tɛ muso caman fɛ bi nafa ni min kɛra salibagatɔ ye fɛn bɛɛ ka gɛlɛn n'a bɛɛ tora cɛ ma ko ele ka na dɔ kɛ i bɛna sigi ka to ba dɔrɔn na a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc musokɔrɔba ninnu ni cɛkɔrɔba ninnu o k'an faamuya. Kadi Bamba ale ye nin bɛɛ sogolon émancipation tagabolow kɔnɔ. La plupart du temps kɔni a bɛɛ tɛ n'o baarakɛden bolo. Mun na b'o kɛ? Bɛɛ ko émancipera mɔgɔ si tɛ fɛ ka baara kɛ u b'a fɔ ko n furula cɛ ma mana jɔnya kɛyɔrɔ a ma ɲɛ ale la. Mais n'alu ka taa kɛ julu b'a kɛ sisan? Baarakɛdenw bɛ bulamuso. A yɛrɛ bɛ mun kɛ? I bɛ bɔ i bɛ t'i ka baara kɛ. Kama sɔrɔ Bobo Dulaso baaradenw ye furu diman caman sara o tɛ bi kuma ye. Ibrahim Ouedraogo bɛ hakilina jigi kɛ a dɔw ra. Muso y'a labɛn cogo de bɛ cɛ ɲɛ don a la ka caman yɛrɛ yira baarakɛden n'a ko a bɛ bon jɔsi tuma o tuma sufɛ fani min robe plaqué min muso b'a don ka baara kɛ o de b'a kan na n'a yɛlɛmana k'a kofɛrɛ di cɛ ma cɛ bɛ semblant kɛ comme a t'a filɛ ma a don b'a filɛ a ma kuma ni sunguru ye dɛ a ye kadu de k'a ye warida fana tɛna fɔ ko a k'a minɛ ka minɛn dɔw san fani ɲɛnama dɔw san fani nin bɛ san kun jumɛn la pour que a k'a don ale ka to k'a filɛ. A kasara dɔw sera Kadi Bamba ma a b'a tɔɲɔgɔnw ladi ni o ye. N'i bɔra nin i bɛna sɔrɔ i ka fani min bɛ yen lafani a bɛ don i ka chambre la k'ale ta ka don ka sigi layɔrɔ la ka to ka photo ta des trucs comme ça par fini nin baarakɛden yɛrɛ bɛ minɛ cɛ patron ye ne kɛra baarakɛden ye. Shige caman y'a kɔrɔsi ko bi furu man kan misɛn minnu bɛ bɔ baaradenw na o do ka ca wa a dɔw bɛ se fɔnɔ an ka denmisɛnninw ma. Musa Karama ka hakilinata filɛ. N'i y'a ye bi bi in na denmisɛnw o ta ko tilennen tɛ tuma dɔ musow yɛrɛ don cɛ bɛ soli ka bɔ ka baara la muso e fana bɛ bɔ ka baarakɛden dɔ to yen an y'a ye video la baarakɛden yɛlɛla den kan ka to ka den dɔn an b'a ɲini musow fɛ o ka sabari o ta lɔyɔrɔ bin bon n'o tɛ olu bɛna ni furusa caman ye bi. Ajaratu Ouedraogo min ye kiosi feerela ye ale fɛ furumuso n'a jɔyɔrɔ baaraden n'a danyɔrɔ. Na Burkina bɛ cɛw vraiment o hinɛ bɛ ne na o makari bɛ ne la parce que ne yɛrɛ bɛ cɛw ye ça va pas ici musow t'u mago don cɛw la cɛw mana bɔ matin u bɛ to yɔliyɔli la n'u bɔra baarakɛyɔrɔ cɔsiw ni makiw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa su ko an fɛ yen an bɛ cɛw ladon dɛ an bɛ bugu an bɛ nɛni an fɛn bɛ k'a la mais an na kun. Ne ye maliyɛn de ne ye katika de ye baarakɛla bɛ se ka denmisɛnw ka fani nɔgɔ ko a bɛ se ka tasiw ko a bɛ se ka du kɔnɔ nettoyer mais i si bɔ i jija i ka bale ka jɔsi ga mana kɛ cogo o cogo la ka n'ale to baarakɛla ma. Furuden bɛ kanu le wa ani ladon do ka kan. Saidatu Kere o min ye dumuni feerela ye a bɛ muso gbɛɛsɛw ka gundo dɔ walawala. N'i cɛ wula sɔgɔma i bɛ ji bila i ɲɛna n'a kora ka ban a y'a sɔrɔ i bɛna mun don fani jumɛn de don i b'o fani bɔ samara jumɛn i b'a fɛ i b'o bɔ n'a bɔra baarayɔrɔ la ka na i b'a kunbɛn i b'a ka saki min a bolo i bɛ t'o bila a bɛ sigi i bɛ sigi yɔrɔ de ka ji d'a ma y'a mɛn i bɛ samara bɔ a sen na k'a se ma se. Bobo Dulaso n'i ko baaradenw bi i ko cɛ bɔsidenw o tile lo bɔra. Ayiwa Kayatu Traoré fɛn min lo a yɛrɛ kɛ n'o ka a ye ko ye fɔ ban ayiwa diɲɛ tagabolo yɛlɛmana ko bɛɛ walala mɔgɔ yɛrɛ ɲɛ yɛlɛla
cɛw bɛ bɔ o tɛ don musow bɛ bɔ o tɛ don an bɛ taa biro kɔnɔnaw na an bɛ jago kɛ ayiwa an tɛ sigi so tuguni denmisɛnw olu bɛ to o kelen na i k'a lɔn ko an bɛ wagati min na bibi in na lu kelen kelen dɔ bɛ yen fo ni an siranna an k'a fɔ a lu tɛ yen baaraden tɛ lu min kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ baaraden 2 walima baarakɛden 3 nka an bɛna fɛn min fara kan fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kun kana to o k'i nɛmu faamuyali ko jɔnjɔn ka sɔrɔ a la ni ala ye juma wɛrɛ kalifa anw ma ni an ma boli an ma sa an ma bana an ma kileku an bɛ ye nin muso kɛnɛ kelen kelen ninnu kan ka caman sɔrɔ tuguni k'a fɔ musolakaw ma k'an bɛn wagati wɛrɛ la. K'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye Sanu Jɛnɛba kumakan ye VOA ka kunnafoni sela ka bɔ Bobo Julaso an ka foli bɛ a ye ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Ni y'an ye Tombouctou Mali transition ɲɛmaaw ye Tombouctou ntolantantere min gabakuru fɔlɔ da n'a bɛ waati bɔ o kɛnɛ de kan baaraw bɛ sen na u tagabolo ka ɲi Abdoulaye Hamidou Koulibaly ka fɔ la chef de mission de contrôle bureau d'ingénieur conseil et expertise don a kɛnɛ kan an ka Abdoulaye Hamidou Koulibaly lamɛn baara tagabolo kan ka ɲi kosɛbɛ yɛrɛ. Awɔ. Ka da mun kan? Bon, ka da kan bureau de contrôle mun bɛ yan nɔ ni o ye an yɛrɛ ka ni nin baarakɛɲɔgɔnw ye an farala ɲɔgɔn kan ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara entreprise ka mun bɛ baara la terrain kan baara tagabolo ɲuman ye min ye ka jɛ ka kuma fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ donc pour que baara nin bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na baara minnu bɛ yen n'u kɛlen don baara ninnu ye baara ɲumanw ye o kɛra ka ɲɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ baara tagabolo ɲuman bɛ ka min fɔ i n'a fɔ projet yɛrɛ bɛ ka baara tagabolo ɲuman min fɔ vraiment baara ninnu bɛ ka kɛ o tagasira fɛ o hukumu kɔnɔna na baara ninnu ye baara ɲuman kɛlenw ye Tombouctou ntolanta terrain vraiment a kɛra depuis a daminɛ ka n'a bila fɔ bi la bon a bɛ ka kɛ hɛrɛ ye dugu ma ka sababuya kɛ fɔlɔfɔlɔ depuis baara yɛrɛ mun nana ka na daminɛ Tombouctoukaw yɛrɛ ani Tombouctou n'a ɲɔgɔndugu olu mɔgɔ caman ye nana u ye baara sɔrɔ terrain na fɔlɔ donc o ye a nafa fɔlɔfɔlɔ ye an bɛ se ka a fɔ nafa min bɛ da o kan o ye ni baara banna ni stade yɛrɛ utilisation daminɛna a bɛ se ka kɛ hɛrɛ belebeleba ye Tombouctou dugu kɔnɔna a n'a ɲɔgɔnduguw bɛɛ lajɛlen ma Tombouctou gouverneur an bɛ ale fo o ye ka Tombouctou ka bɛɛ lajɛlen fo ka sababu kɛ baara minnu bɛ sen na u y'an dɛmɛ kosɛbɛ n'u ka hakilina ɲumanw ye bon an b'o foli lase gouverneur ni Tombouctoukaw bɛɛ lajɛlen ma a n'a ɲɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen. An tun bɛ Tombouctou stade kɛnɛ kan stade min joli daminɛna a bɛ waati bɔ sisan ni jamana ɲɛmɔgɔ transition ɲɛmɔgɔ ye a stade di Tombouctoukaw ma siranturantan ka taa se farikolo ɲɛnajɛ suguya caman ma o bɛna kɛ stade in kɔnɔna na min bɛ ka jɔ aw ɲɛ bɛ so caman na ne kɛrɛfɛ yan o caman bilila ka ban baaraw bɛ sen na an bɛ se ka min fɔ a tɛna mɛn tuguni Tombouctoukaw u bɛna nisɔndiya sɔrɔ ka da kan a bɛna kɛ ko belebele ye Tombouctoukaw ma Tombouctou n'u kan dugu ka taa se Tombouctou marabolo bɛɛ ma denmisɛnninlakaw sifinw nin ye Siyaka Tarawele ka laseli ye ka bɔ Tombouctou yan VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa nin bɛna an ka bi kunnafoniw kun cɛ k'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni ninnu a bɛ se k'u sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com ye ani an ka pagew kan réseaux sociaux Facebook ani YouTube kan ni Instagram kan ayiwa ka fɔ aw ɲɛna fɛnɛ nin tɛ bi tile kunnafoni bannen ye fitirimagɛn waati la n'o ye nɛgɛ ɲɛ 19 ye Bamakɔ n'a lamini na aw bɛ Mohamed Touré sɔrɔ an b'a fɔ kɛnɛ kan bi a bɛna baro kɛnɛ sigi kɛ tunga taabolow kan ani mun de kan ka kɛ a n'a kɔlɔlɔw mun de kan ka kɛ yaasa ka se ka sifinw nasigi u ka tunga lata sira jugu ninnu taliw dabila ka foli ani tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ nin tun ye Kiyato Tarawele kumakan ye a k'an bɛn ntɛnɛn don.